ni lesor yo fo aka bakurumbaw la l'indicateur du renouveau fana ya jira k'a fɔ an bɔra ka affaire ko kuma min fɔ sa n'o ye finitigi ma 49 min ni Côte finitigiw do MINUSMA ko ale y'a ta fan fɔ ala ka bɔ ala an bɛna o ɲɛfɔ aw ye sisan ale l'indicateur du renouveau kelen kɔnɔna la limanaw min bɛ tali kɛ affaire Mali joliden ni affaire in limanaw ko a kɛn bɛ sababu ye bi ka kumaw caya kosɛbɛ ko balimamuso fila min bɛ n'u kama ko les sœurs Fati les sœurs Fati Sise ani Aminata Sise limanaw ni maa fila ko kelen b'a la o furucɛ o ye Musa Kondo ye ale yɛrɛ jamanakuntigi ka ladilikala kɛrɛnkɛrɛnnen ko a ye baara bila ka sababu kɛ a furumuso o bɛ bolola nin waati in na ko sariya kun fɔra k'a fɔ a ka bila ko nka ko cour d'appel y'a jira k'a fɔ o tɛ se ka kɛ ale kɔni baara bila an bɛna o ɲɛfɔ aw ye Mali ka bɔ CEDEAO la limanaw l'indicateur du renouveau yo ko sɛmɛntiya ko jamanakuntigi colonel Asimi Goita a bɛna fɔ a tunna kuma in na a ka laseli kɔnɔna la juma tɛmɛnen in na an bɛna an da don o la sisan ni o bɔra yen l'indépendant bɛ yan nɔ l'indépendant ko affaire min fana bɛ yen ni o bɛ tali kɛ an ka bololandolatanaw basketikɛlaw de ko don ko nin bɛna fɔ woso kalaman de bɛ Mali gouvernement tɛgɛ kɔnɔ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministre min bɛ yen ni o bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna ko woso kalaman de b'a tɛgɛ kɔnɔ bi sabu nin ko in a bɛ ka se yɔrɔ la ayiwa maaw yɛrɛ kun hakili t'a la a bɛ se yɔrɔ min na min ye maa minnu bɛ yen ni kɔlɔlɔ tara ka ɲɛsin ma ni ayiwa Ibrahim Bokar Keita ka fanga nɔfɛ wulikajɔ min kɛra ayiwa maa minnu fara a sen fɛ juillet kalo tile 10 a tile 11 ana a tile 12 san 2020 ayiwa olu kɔni wulilen do bi halisa o bɛ sariya nɔfɛ an'u ka hakɛ o kuma bɛ l'indépendant fana kɔnɔna la bi limanaw an bɛna o lakale aw ye sisan nka yan'an ka se o ma min ye lesor ye ale ka kunkanko kibaruya la lesor y'a jira k'a fɔ ko affaire dɔ bɛ yen sisan affaire min ni u k'a ma ko affaire des 49 militaires ivoiriens limanaw o tɛ dɔwɛrɛ ye min ye Côte d'Ivoire finitigi ma 49 ɲɔgɔn na ayiwa a bɛna fɔ Mali gouvernement ye bataki kɛ ka ɲɛsin ayiwa olu ka lahalayaw de ma minnu ni bɛ yen ni olu minɛna Mali dugukolo sanfɛ a kɛrɛnkɛrɛnnenya la pankurujigi kɛnɛ min filɛ n'o tɔgɔ dalen don Modibo Keita la o la Mali gouvernement ko k'a bɛ jamanadenw ladɔnniya ani minnu bɛ jamana kɔ kan k'a fɔ ko kari tɛmɛnen a bɛnna juillet kalo tile 10 ma min ye nɛgɛ kanɲɛ 11 ka ani nɛgɛ kanɲɛ 13 ni ɲɔgɔn cɛ ko pankuru fila n'o ye aéronef fila ye minnu bɛ yen ni u tɔgɔ ye ko ZSBBI ani URCTH olu tun bɛ ka bɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ k'u kun da Mali kan yan nɔ u selen yan nɔ a jala k'a fɔ nin pankuru fila in kɔnɔ ko finitigi ivoirien n'o ye Côte d'Ivoire ka denw ye u ka finitigi ma 49 o de tun bɛ a kɔnɔna la olu nana jigin ayiwa min ye pankurujigi kɛnɛ min tɔgɔ dalen don Modibo Keita la Bamako yan nɔ walasa a jirala k'a fɔ ni finitigi ma 49 ye gouvernement ka ɲɛfɔli la sabu ɲɛfɔli in bɛɛ bɛ k'a fɔ min ye ayiwa ministre min bɛ yen n'o bɛ an ka mara cɛmabɔli kunna ani gouvernement ka kumalasela don colonel Abdoulaye Mayiga suro yɛrɛ Mali jabaranisoba sanfɛ ale de tun bɛ ka ɲɛfɔli ninnu kɛ a y'a jira k'a fɔ finitigi ma 49 min filɛ nin ko u fɛn fɛn nana ko maramafɛnw de tun b'u bolo wa maramafɛn jugumanw don wa kɛlɛkɛ maramafɛnw yɛrɛ don minnu bɛ kɛlɛ yɛrɛ kɛ a jala k'a fɔ a mɛ a 49 in na maa 30 ɲɔgɔnna b'a la olu ye u ka finitigi jolenw ye u ko minnu ma ko force spéciale ko wa maramafɛn jolenw bɛ olu fana bolo ko ni nin ko in jateminɛ min kɛra na gouvernement fɛ o ye k'a fɔ ni maa 30 min filɛ n'o ye force spéciale ye ko maramafɛnw b'u bolo minnu bɛ yen ni yamaruya foyi ma di u ma ayiwa u bɔra jamana min kɔnɔ ani u nana jamana min kɔnɔna la filanan ye mun ye o ye k'a fɔ an ka finitigiw olu de ka jija n'u ka sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ bolo ma ayiwa u sera ka ni maa kofɔlen ninnu laɲini min b'u bolo ka se ka dansigi kɛ a la a jala k'a fɔ finitigi minnu filɛ n'u tɛgɛ tara nin ye ko bugunatigɛ sɛbɛn bɛ yen n'u k'a ma ko passeport o min yera u kelen kelenna bɛɛ lajɛlen bolo limanaw i b'a ye k'a fɔ ko a fɛn fɛn bɛ yen i b'a sɔrɔ ni o tɛ lakɔliden ye i b'a sɔrɔ dɔ ye chauffeur ye walima dɔ ye maçon ye walima dɔ bɛ o ye mécanicien ye walima dɔ bɛ o ye feerekɛla ye walima dɔ bɛ i b'a sɔrɔ o ye électricien walima
dɔ bɛ i b'a sɔrɔ gardien minnu bɛ sigida la n'u k'a ma ko vigile walima dɔ bɛ o bɛ sɔrɔ peinturekɛla ye a n'a ɲɔgɔnna caman limanaw le sɔrɔ k'a fɔ la ko jateminɛ sabanan min kɛra o ye k'a fɔ wa kumakan 4 de bɔra u da kumakan minnu bɛ yen ni a si ni si tɛ kelen ye a kumakan ninnu dɔw bɛ tali kɛ ko u nana ka na MINUSMA ka kɛlɛcɛ dɔw de nɔna bila MINUSMA min n'ale bɛ Mali kɔnɔna la yan basigi ani bɛnko la ko kuma filanan min bɔra u da o ye k'a fɔ ko pankuru cakɛda dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko Sahelen Aviation Service k'u nana o fana o de kɔlɔsi kuma sabanan min bɔra u da limanaw o ye k'a fɔ ko Allemagne ka kɛlɛcɛ minnu bɛ yan nɔ k'u nana olu fana lakanani ko de la limanaw n'i ye jateminɛ kɛ ni kuma ninnu si ni si de tɛ kelen ye ko Mali gouvernement ko n'i ye jateminɛ kɛ ayiwa ni kuma minnu bɔra u da wa joona joona olu ka sɔrɔ ka Côte-d'Ivoire ɲɛmɔgɔw u yɛrɛ ka finitigi ɲɛmɔgɔw wele k'u ɲininka n'a sɔrɔla min ye u ka finitigi dɔw ye n'u nana Mali kɔnɔna la yan n'u b'a kalama walima olu de ka yamaruya don Côte-d'Ivoire gouvernement a n'u ka finitigi ɲɛmɔgɔw fana y'a jira k'a fɔ olu ma maa si ci k'a fɔ u kana Mali la yan k'u kana dɔ nɔna bila Mali gouvernement y'a jira k'a fɔ ayiwa nin kuma min fɔlen filɛ nin ye jaabi wɛrɛ ye jaabi min ni u bɛ se ka kala turu o kan ko wa u ma Mali ka minisiriso min bɛ yen n'o bɛ jamana ni jamana wɛrɛw cɛ kunna n'o ye ayiwa ministère des affaires étrangères et de la coopération internationale u ma o yamaruya sira si fɛ sira min bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ yamaruya sira ye k'a fɔ de ayiwa finitigiw bɔra Côte-d'Ivoire jamana kan ka na Mali kɔnɔna la yan n'i dun y'o jateminɛ kɛ ko sariya dɔw bɛ yen i n'a fɔ ayiwa article 38 code pénal min bɛ Mali ko fɔ o b'o sɔsɔ sabanan ye mun ye o ye k'a fɔ Mali ni Côte-d'Ivoire cɛ n'a fɔra k'a fɔ i bɛ finitigi kɔni bila ka na yan i b'a a ɲɛfɔ Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye k'a fɔ ayiwa an bɛna finitigi dɔw bila ka taa ayiwa avion min fana an bɛna ci aw ma ni maa fasugu de b'a kɔnɔ finitigiw don walima finitigiw tɛ walima taamadenw de don ni si ma labato ninnu ka nani la Mali kɔnɔna la yan a jirala k'a fɔ Mali gouvernement a ko ni pankuru minnu nane filɛ nin ye a ka kɛ maa ta pankuru ye o a ka kɛ donita pankuru ye o n'a bɛ bɔ jamana wɛrɛ ka kana Mali la yan ayiwa ko u kan ka ɲɛfɔliw kɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye ko nka nin si ma kɛ wa fana n'i ye jateminɛ kɛ sariya dɔw bɛ yen minnu bɛ Mali douane ko fɔ i n'a fɔ article 112 113 269 270 ani 273 o bɛ Mali ka sariyaw min bɛ douane ko fɔ k'a y'o bɛɛ lajɛlen fana sɔsɔ mana bɔ yen limanaw ko ni finitigi maa 20 ani maa 49 min filɛ nin ye ko bɛnkan dɔ bɛ yen n'o bɛ farafinna jɛkuluba n'o ye OUA ye kɔnɔna la o b'a jira k'a fɔ ko mercenariat min filɛ n'o bɛ kɛ ka maaw ci k'a fɔ u ka taa tiɲɛni kɛ nin jamana kɔnɔ ayiwa ko o sariyaw fana farafinna kɔnɔna la a bɛ nin waleya in bɛ olu fana sɔsɔ kosɛbɛ Mali gouvernement y'a jira k'a fɔ nin fɛn fɛn fɔlen filɛ nin bɛɛ ye tanamako de ka ɲɛsin Mali jamana ma ko wa Mali gouvernement bɛ min fɔ o de ye k'a fɔ nin maa kofɔlen minnu filɛ nin n'a fɔra k'a fɔ u nana Mali kɔnɔna la yan k'u mana dɔwɛrɛ la ka na furanjɛla fanga baara min bɛ ka kɛ ka se ka jamana kura jɔ u bɛna dangari kɛ o baara la ani ka se ka lakanako ka bisibasa dɔ la Mali kɔnɔna la yan wa fana Mali gouvernement ka communiqué la halisa a y'a jira k'a fɔ ko u dalakan kun kɛra min ye k'a fɔ ko pankuru cakɛda min bɛ yen n'u k'a ma Sahelen Aviation Service k'u bɛna o lakana ko Mali gouvernement yɛrɛ y'a ɲini o cakɛda in fɛ a k'a teliya joona a k'a ka minɛnw bɛɛ cɛ a ka bɔ Mali la yan nɔ kabi an b'an kuma na walasa Mali gouvernement ko a ka bataki kɔnɔna la ko nin ko in ale kɔni a b'a ta ka taa di sariya ma sariyatigi minnu bɛ yen ni olu n'a a kiiri ka kan maa 49 min filɛ ni finitigiw don k'u b'u ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen ta jamanaw ka taa di min ye Mali kiiri tigilamaw ma ni min ka kan u ka sɔrɔ ka da u ka sariya ale ɲɛkɔrɔ k'u bɛ wele bila Côte-d'Ivoire jamana k'a yira k'a fɔ ko ni maa kofɔlen minnu filɛ nin ni u nana Mali kɔnɔna la Côte-d'Ivoire jamana k'a dɔn k'a fɔ ayiwa ko u ka jɛ ɲɔgɔn fɛ u ka baara in kɛ ka se ka yele da nin ko in kan sabu jamana fila in teri jamanaw don sigiɲɔgɔn jamanaw don ko wɛrɛ kana taa don u ni ɲɔgɔn cɛ Mali gouvernement ye o ɲini Côte-d'Ivoire jamana ale fɛ ni l'essor y'o fɔ limanaw l'indicateur de renouveau bɛ nin kuma kelen in ale fana kumana kan n'a fɔra k'a fɔ MINUSMA tɔgɔ fɔlen de ko in na MINUSMA kɔni y'a yɛrɛ jabajɛya ko in na l'indicateur kɔnɔna la bi
kabi kari tɛmɛnen na bɔlɔlɔw sanfɛ nin kuma de cayalen don kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka i ta fɔ a la limanaw min ye yɔrɔ min ye finitigi ninnu ye maa 49 in u dalakan kɛra mun ye k'olu bɛna MINUSMA ka kɛlɛcɛ dɔw de nɔna bila Mali kɔnɔna la yan nɔ min ye MINUSMA yɛrɛ ka kunnafoni lasela ye n'o ye Olivier Salgado ale kumana kosɛbɛ a ka bɔlɔlɔ yɛrɛ sanfɛ a ko MINUSMA mana baara o baara kɛ k'a fɔ ko u b'o ɲɛfɔ k'u b'o baara kɛ Mali kɔnɔna la yan u tɛ se k'o kɛ fiyewu ni Mali gouvernement ma bɔ a kalama ko finitigi minnu filɛ nin ni Mali gouvernement ye tɛgɛ kɛ u la ko maaw k'a dɔn k'a fɔ Olivier Salgado ka fɔ la ko u mana kana fɔ k'u bɛna MINUSMA ka kɛlɛcɛw u bɛna olu nɔna bila ko o kuma tɛ n'a sɔrɔla ko baara kun don olu kunna Mali gouvernement ladɔnniya kabi juillet kalo tile 10 walima ka kɔn o ɲɛ k'a f'u ɲɛna ayiwa finitigi dɔw kɔni bɛna ka na an ka kɛlɛcɛ dɔw nɔna bila ayiwa u bɛna nin cogoya in na u bɛna nin pankuru in na ayiwa ka se k'o kibaruya bɛɛ di Mali gouvernement ma nka Olivier Salgado y'a jira k'a fɔ n'o tun bɛ kɛ o kibaruya de bɛ di minnu nanen filɛ nin ni Côte d'Ivoire finitigiw don maa 49 in ayiwa k'u mana MINUSMA ka nɔnabila la dɛ ayiwa Olivier Salgado ale de fana ye nin kuma sɛmɛntiya k'u ka tiɲɛ kelen fɔ a ko in na limanaw min ye Olivier Salgado ale ye MINUSMA ka kunnafoni lasela ye a ka kumada fana don a y'a jira k'a fɔ ko farafinna tilenbiyafan min filɛ nin a kɛlɛcɛ fɛn fɛn bɛ MINUSMA kɔnɔna la n'a fɔra k'a fɔ ko kibaruya bɛ di k'u bɛna maa wɛrɛw nɔna bila ayiwa olu bɛ Mali gouvernement ladɔnniya i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na nin ko min filɛ nin limanaw MINUSMA kɔni y'a ka a ta fɛla fɔ a la ale y'a yɛrɛ jabajɛya ayiwa nin ko in na k'a jira k'a fɔ hali an bɛ waati min na ko sisan kunnafoni bɛ sɛbɛn waati min na l'indicateur ka fɔ la ko direction de l'information des relations publiques des armées n'o ye DIRPA ye ale ma kunnafoni wɛrɛ di ayiwa MINUSMA ale ka nin ɲɛfɔli ninnu na kunnafoni filɛ nin limanaw l'indicateur de ye nin fɔ ani l'essor bɛ ɲɔgɔn dafa kuma in na an bɛ segin ka na l'essor kɔnɔ limanaw l'essor y'a jira k'a fɔ ko kura ko bamaciman min bɛ yen ni ale tɛgɛ tara diɲɛ kiiribulonba fɛ cour pénal international ka sababu kɛ ko a ye dankari kɛ an ka yɔrɔ sahalen minnu bɛ yen n'o bɛ Tɔnbukutu mara la Tɔnbukutu maabaw dayɔrɔ minnu bɛ yen ani misiri minnu bɛ yen nɔ limanaw bamaciya wale min ni a daminɛna Mali kɔnɔna la yan san 2012 ayiwa cɛ dɔw min filɛ n'u kama ko Ahmad Al-Faki Al-Mahdi ni cɛ in limanaw ale de ye tiɲɛniba don min ye Tɔnbukutu ale yɔrɔ sahalenw olu kɔnɔna la a jala k'a fɔ Ahmad Al-Faki Al-Mahdi n'i ye jateminɛ kɛ septembre kalo tile 16 san 2016 ayiwa a tɛgɛ tara CPI maaw fɛ ka jalaki bin a kan k'a fɔ ko a ye dankari kɛ yɔrɔ sahalenw na yɔrɔ sahalen minnu yɛrɛ ni diɲɛ kelatɔnba ka bolofara min ɲɛsinnen don seko ani dɔnko ma ani kalanko UNESCO ale ye o yɔrɔ kofɔlen ninnu k'a don bɛrɛ la walasa se kana kɛ a ma min ye Ahmad Al-Faki ye ale kɔni taara de limanaw k'a ta kɛ tiɲɛni o tiɲɛni ye min ye cour pénal international ye ale ka sɔrɔ ka min ye ayiwa Ahmad Al-Faki Al-Mahdi k'a tɛgɛ kɛ a la k'a fɔ ko a ye wale min kɛ nin ye a bɛ fɔ nin de ma ko crime de guerre n'o ye ka maa minɛ i y'a minɛ i ka se b'a kan ka tila k'a bɔnɛ a nin na tuguni min ye Ahmad Al-Faki ale kɔni tɛgɛ tara kabi ayiwa septembre kalo tile 16 san 2016 a bɛ kaso sigi la limanaw waati dɔ nana kɛ n'i ye jateminɛ kɛ san 2021 tɛmɛnen septembre kalo tile 18 a ka kiiri bolodalen a jɛla k'a fɔ a yɛrɛ ka lafasabaw n'o y'a ka avocat ye olu bɔra kɛnɛ kan k'a fɔ bɛɛ ɲɛna k'u bɛ yafa deli bɛɛ lajɛlen fɛ o kɛra sababu ye u ye san 2 u y'o bɔ a ka kaso la sabu san 9 ɲɔgɔnna o de kun dan bɛ a kan a nana kɛ san 7 ɲɔgɔnna ye n'i ye jateminɛ kɛ utukalo tile 17 san 2017 min ye CPI ye ale ye jate dɔw bɔ n'o ye ordonnance dɔw ye k'a fɔ ko Ahmad Al-Faki ayiwa ko a ye tiɲɛni min kɛ tiɲɛni a ma da yɔrɔw tiɲɛni ma ko a ye dankari kɛ maaw ka sɔrɔw fana na sɔrɔ minnu bɛ yen n'o bɛ kɛ sababu ye maaw bɛ sɔrɔ yɔrɔ minnu tiɲɛna maaw bɛ sɔrɔ kɛ a yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ o de sababu la cour pénal international a ko euro wari 2 ani kɔ a kan ka o de sara o bɛ bɛn miliyari 1 ani miliyɔn 700 ma an ka CFA la ko Ahmad Al-Faki a kan k'o de sara maa minnu bɛ yen n'a ye kɔlɔlɔ ta ka ɲɛsin olu ma Tɔnbukutu ale mara kɔnɔna la
limana kunnafoni filɛ nin a bɛ don hukumu kɔnɔna la o ye k'a fɔ maa o maa bɛ yen ko e ye kɔlɔlɔ sɔrɔ k'a daminɛ Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya waati fo ka n'a bila bi la yɔrɔ min ye commission vérité justice et réconciliation CVJR ale de fana b'o baara la min ye nafolo dɔw ye o bila an bɛ o yɛrɛ kama a jala k'a fɔ Ahmadi Alfaki nafolo in a ma sɔrɔ a bolo ko nka jɛrɛ dɔ kɛra Bamako yan nɔ mars kalo tile 30 san 2021 o b'a jira k'a fɔ a ka ŋaniya yira kɛ ka min ye héros symbolique ye k'o di walasa a ka dɔn k'a fɔ nafolo in hali n'a ma sara a bɛɛ lajɛlen dɔɔni dɔɔni a ka se ka sara walasa min ye maa minnu ni kɔlɔlɔ sera olu ma Tombouctou mara kɔnɔ olu ka se ka bila u ka hakɛw kɔnɔna la limana kunnafoni filɛ nin l'essor an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ o mana bɔ yen l'indicateur du renouveau ale bi yan nɔ limana l'indicateur ko min bɛ tali kɛ nin waati in na ko affaire min bɛ yen ni o k'a ma ko Mali joliden limanaw nin ye bɔlɔlɔ kana kibaruya dɔw de ye minnu bɛ yen n'a bɛ kiiri ɲɛma nin waati in na o la sa ko araba tɛmɛnen in na maaw bɔra kalama k'a fɔ ko ayiwa min ye Musa Kondo ye ko ale yɛrɛ jamanakuntigi ka ladilikɛla kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye conseil spécial ye ko ale ye baara bila limanaw a ye baara bila kun min na ayiwa hali n'a sɔrɔla ɲɛfɔli caman ma kɛ a la nka a yɛrɛ k'a fɔ a ka baarabila in ani min donna ɲɔgɔn na o ye ko ayiwa affaire min bɛ yen n'u k'a ma ko affaire Mali joliden ni o kuma de bɛ bɛɛ lajɛlen da kɔnɔ bi ko Musa Kondo tɔgɔ min filɛ nin ye a jala k'a fɔ ale bɛ fɛ k'a ka danbe n'a ka hɔrɔnya k'o de kisi sabu ko maa min bɛ yen n'a a bɛ colonel Asimi Goïta yɛrɛ kɛrɛfɛ ladiliya baara la nka bi a bɛ n'a fɔ danbe ka kɛ a yɛrɛ ka hadamadenya la sabu a yɛrɛ furumuso n'o ye Fati Sise ye o n'a a balimamuso Aminata Sise limanaw Mali joliden ko kuma in na Mali kiiri kɛlen don ka olu minɛ a bɛ kalo caman bɔ bi ko commune 3 ale kun ye yamaruya di ko ka nin maa kofɔli ninnu n'o ye Fati Sise ani Aminata Sise n'u k'a ma ko balimamuso fila les sœurs Sise ko k'u bila ka bɔ kaso la limanaw liberté provisoire min n'a fɔra ko k'o di u ma min ye cour d'appel ye ale de segira ka na fɔ ko ayi o tɛ kɛ ko ka u segi kaso la u nɔ na min ye maître Cheikh Oumar Konare ale min n'ale de y'u ka lafasali ba yɛrɛ ye ale de ye kɛlɛ caman kɛ walasa ni muso kofɔli ninnu u bɛ se ka bila liberté provisoire la cogo min na nka ko an bɛ don min na ko bi a bɛ n'a fɔ ko in de tɛ ka ɲɛ sɔrɔ cour d'appel ale ko les sœurs Cissé n'o ye Fati Sise o ye Musa Kondo yɛrɛ furumuso ye a n'a balimamuso Aminata Sise limanaw k'u ka to kaso la Musa Kondo y'a jira k'a fɔ nin ko in bɛ fɛ ka ale ka hɔrɔnya n'a ka danbe de bɔ a la ko ale kɔni bɛ wuli k'a jɔ sa a fɔra k'a fɔ liberté provisoire de ka di u ma ale bɛ jɔyɔrɔ min na n'o ye conseil spécial ye colonel Asimi Goïta kɛrɛfɛ ko a bɛ baara bila limanaw l'indicateur de ka kuma ye nin dɛ ale l'indicateur kelen ka kuma la ko Mali ni CEDEAO cɛ a jirala k'a fɔ jamanakuntigi ka laseliw la juma tɛmɛnen na yɔrɔ jamanakuntigi ye foliba de ta ka ɲɛsin jamanadenw ma k'a fɔ ko u ye jija ni muɲu min kɛ ayiwa CEDEAO ka ɲangiw kɔnɔna la ko a bɛ jamanadenw fɔ o foliw tɛmɛnen kɔfɛ ayiwa Mali ka bɔ CEDEAO la ko a bɛ se ka kɛ dɛ don nataw la l'indicateur ka kuma de don a ko jamanakuntigi kɛlen kɔ ka ɲɛfɔliw kɛ maa minnu bɛ yen ni olu de fɛla yɛrɛ ye bi CEDEAO ni Mali kun bɛ ɲɔgɔn na waati min na ko Mali yɛrɛ t'a lajɛ sa wa a k'i sen bɔ CEDEAO sen na pepewu jamanakuntigi a na kɛ a ye ba don o kuma in na sabu a ko maa minnu bɛ yen ni olu y'o kuma in fɔ k'a b'o olu fɔ sabu a bɛ n'a fɔ olu bɛ fɛ de Mali ka kɛ a yɛrɛ ta ye Mali ka basigili ani ayiwa malidenw bɛ se ka kɛ u yɛrɛ ye cogo min na ayiwa colonel Asimi Goïta ko a ye foli ta ka di o ma ko fɔli minnu bɛ yen n'olu y'a ɲini fo ka gafe yɛrɛ kɛ ka taa di jamana premier ministre ma k'a fɔ a ɲɛna ayiwa k'u bɛ fɛ Mali ka bɔ CEDEAO la Mali k'i sen bɔ CEDEAO sen bɛɛ lajɛlen la n'i ye jateminɛ kɛ o kɔfɛ jamanakuntigi yɛrɛ ka sɔrɔ ka foli ta ka ɲɛsin maa o maa bɛ yen ko i ye jamanakuntigi ye CEDEAO jɛkulu in kɔnɔna la minnu bɛ yen n'olu sɔnna ka Mali dɛmɛ k'a bɛ foli ta ka ɲɛsin olu ma ko wa minnu fana bɛ yen ni olu de kun fɛla ye Mali ka jigin dingɛ kɔnɔ don o don k'u k'a dɔn k'a fɔ ayiwa malidenw olu jɔra u yɛrɛ ye ka jamana in a furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw dɛmɛ k'u k'a dɔn k'a fɔ teriya don kelen ko tɛ badabada de don nin kuma minnu fɔra limanaw l'indicateur ko Mali ka bɔ CEDEAO la don nataw la fɛn don n'a bɛ se ka kɛ dɛ
kunnafoni filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔna la o mana bɔ yen min ye l'indépendant ye an bɛ don a kɔnɔna la a kumana l'indépendant ko min bɛ tali kɛ limanaw maa minnu bɛ yen ni ayiwa kɔlɔlɔ sera olu ma ni u fatura ayiwa wulikajɔw senfɛ min bɛ tali kɛ jamanakuntigi kɔrɔ ala ka hinɛ a la Ibrahim Bokar Keita ale ka fanga waatiw la a jala k'a fɔ wulikajɔ min kɛra juillet kalo la san 2020 yɔrɔ Ibrahim Bokar Keita ka fanga waati la min ye maa damadɔ a bɛ se maa 14 ayiwa maa 40 ɲɔgɔn na olu joginna maa 14 olu fatura ayiwa min ye finitigiw olu ka wulikajɔ sama-samani min tɛmɛna ayiwa wulikajɔkɛlaw olu ni finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ wulikajɔ min kɛra juillet kalo tile 10 san 2020 ayiwa mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques olu ka welewele dakan la ne ye désobéissance civile ye o désobéissance civile de wolola Bamako yan nɔ fɛn min bɛ yen n'a taara ka bɛɛ bolo da o ye saya yɛrɛ ye limanaw a jala k'a fɔ tile 3 in na juillet kalo tile 10 tile 11 ana tile 12 ka taa bila tile 13 la limanaw a jala k'a fɔ wulikajɔ minnu kɛra yɔrɔ finitigi minnu bɛ yen n'o ye gendarmerie ni polisiw ni gardiw ye ayiwa maaw taara ka taa jamana ka yɔrɔ minnu bɛ yen i n'a fɔ assemblée ani kɛnyɛrɛye cakɛda minnu bɛ yen ani jamana taw ka taa siraw tigɛ ka bin o yɔrɔ ninnu ka kɔnɔfɛnw bɛɛ lajɛlen ta ka taa n'a ye limanaw a kɛra sababu ye min y'an ka finitigiw ye force spéciale forçat force spéciale antiterroriste forçat police nationale garde nationale ani gendarmerie olu ni wulikajɔkɛlaw kɛra ɲɔgɔn na a kɛra sababu ye marifabali yɛrɛ dɔw sɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ olu yɛrɛ kisɛ olu sɔrɔ limanaw ko olu bɔnɛ u ni na a jala k'a fɔ nin jɛkulu in maa minnu b'u kɔfɛ u somɔgɔw olu de farame ɲɔgɔn kan ka jɛkulu dɔ sigi n'u kama ko collectif des victimes des 10, 11 et 12 juillet olu kɔni ko ko olu bɛ laɲini min kɛ o de k'a fɔ u bɛ sariya ɲini nin ko in na wa u ka hakɛw o fana ka di u ma limanaw ko cɛ dɔ b'a la a tɔgɔ ye ko Mamadu Bagayogo ale ye marifabali ale sɔrɔ a kamankun na ko ale yɛrɛ a ye furu kɛ wa den 2 b'a bolo an bɛ don min na ko bi ale hali n'a sɔrɔ l'indépendant maaw ma collectif in a ɲɛmɔgɔ sɔrɔ u ka fɔ la olu kɔni ye Mamadu Bagayogo sɔrɔ ale ye ɲɛfɔli caman kɛ ale kɔni ko k'ale jigi dalen don jamana ɲɛmɔgɔw ka bi u ka se k'ale bila a ka hakɛ kɔnɔ sabu marifakisɛ min ale sɔrɔ a kamankun na a kɛra sababu ye k'ale jogin kosɛbɛ ko ale nafolo fɛn tun b'ale bolo ale y'o bɛɛ don a yɛrɛ furakɛli la ko halisa a ma se ka furakɛ k'a b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka se k'ale bila a ka hakɛ kɔnɔna la a jala k'a fɔ nin kibaruya kelen commune 3 parquet ale ye kunnafoni dɔw di k'a fɔ ko kalo caman tɛmɛnen kɔfɛ nin dossier in ko sariya de don min taara ka taa bila CNT maaw ɲɛkɔrɔ olu bɛna lajɛ maa minnu bɛ yen n'o ye victime ye n'o u bɛ u ka hakɛw minɛn'u la u ka se ka bila u ka hakɛw olu kɔnɔna la limanaw an bɛ a kuncɛ ni min ye l'indépendant ka kunnafoniw la ko bi affaire min bɛ yen n'u kama ko basketikɛlaw n'o ye bololandolatanaw ye olu ka sara an'u ka kɛrɛfɛ saraw n'o ye prime ye ko a jala k'a fɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ja ko wɛrɛ bɛ yen ayiwa basketiko la maaw tɛ min kalama degeli karamɔgɔ min bɛ yen n'u kama ko Sylvain Lothier ale fana kun y'an ka musolaka minnu bɛ yen ni olu bɛ bololandolatan kɛ n'o ye sélection féminine du Mali olu ka degeli karamɔgɔ n'o ye Sylvain Lothier a jala k'a fɔ k'ale fana ka juru bɛ Mali gouvernement la bi ko million a bɛ se million 80 ɲɔgɔnna ma CFA la k'o bɛ Mali gouvernement la a jala k'a fɔ million 80 a bɛ tali kɛ a ka sara a n'a ka fɛɛrɛ minnu bɛ yen fo ka taa se kɛrɛfɛ saraw ma kalo 16 ɲɔgɔnna k'o de bɛ gouvernement la an bɛ don min na ko bi ko nin n'a ɲɔgɔnna ko feere kelen caman o de bɛ an ka ministre tɛgɛ kɔnɔna la bi min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna limanaw a jarala k'a fɔ basketikɛla minnu bɛ yen ni olu banna ka bololandolatan kɛ Mali tun bɛ bololandolatan min kɔnɔna la n'o ye éliminatoire du mondial basket 2023 an ka bololandolatanaw senior olu banna ka bololandolatan kɛ o la ka sababu kɛ k'u ka juru bɛ gouvernement la o tɛmɛnen kɔfɛ o kuma yɛrɛ ma ban ayiwa kuma wɛrɛ poyira kokura n'o ye an ka bololandolatana musomanw olu ka degeli karamɔgɔ Sylvain Lothier ale fana wulila ka n'a jɔ ko a ka million 80 ko bɛ Mali gouvernement la a yɛrɛ ka avocat n'o ye maître Javier Leclerc Gal ale y'a jira k'a fɔ
a ye lettre ci ministre ma n'o ye Musa Ag Atayre ye janvier kalo tile 29 san 2021 k'a fɔ a ɲɛna ko ale ka client n'o ye Sylvain Loche n'a kun bɛ degeli karamɔgɔya la Mali kɔnɔna la yan k'a daminɛ septembre kalo tile fɔlɔ ka taa bila septembre kalo tile fɔlɔ san 2019 ka taa bila décembre kalo tile 31 san 2020 o contrat de kun b'a ni Mali gouvernement cɛ ko sara minnu kun kan ka di limanaw ko caman de bɛ yen min ma di a ka avocat in a ko ale ye lettre min ci hali an bɛ waati min na ko sisan aya ko ministre ma ale jaabi k'a bɛ min fɔ ministre ye o de ye k'a fɔ a ka ale ka client n'o ye Sylvain Loche a ka wari sara joona joona k'a b'an ban kuma na n'o tɛ ko in k'a laban a na taa bila kiiri bolo kan e ko u m'o yɛrɛ daminɛ ka ban sabu ko mars kalo tile 14 san 2023 natɔ in na ayiwa ko kiiri dɔ kan ka dayɛlɛ ni ko in na walasa min ye Sylvain Loche a ka se ka bila a ka hakɛw kɔnɔ min ye maître Xavier Leclerc Gal a ko ale Mali baskelikɛlaw ka koɲɛ a y'i da don o fana na sabu a y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛna Mali gouvernement bi u k'a lajɛ u ka maaw bila u ka hakɛ kɔnɔna la sabu baskelikɛla minnu bɛ yen n'olu banna ka ndolatan kɛ ka sababu kɛ k'u ka juru bɛ gouvernement la k'o ye jalakiba yɛrɛ ka ɲɛsin ministre ma ale min bɛ yen ni farikolo ɲɛnajɛ koɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ale bolo lemanaw nin fana damana ko ye dɛ a bɛ dansigi kɛ kunnafoni di gafew la l'indépendant de ka kunnafoni don ni ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini gafe kuraw mana bɔ k'o lakali aw ye yanni o cɛ an b'a fɔ ala k'a tile hɛrɛ caya a kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ